Joliba TV News flavor wa anga foli ani tanuni ambo takadi aw belajile mani watina kajira ka fo aw bi kan an flɛ diɲɛ fantan nani belajile Mali kɔnɔna ani Mali kɔ kan an b'a belajile fo ka wale ɲuman dɔ min ye radio Joliba ye an lamɛnne do fana ka Bamako yan nɔ 105 ani murumuru fu falaki segukaw fana b'an lamɛn radio Joliba kan 100 murumuru kelen o la an bɛ belajile fo ka aw belajile wale ɲuman dɔ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛ minnu b'a lamɛn yen nɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn ka jira k'a fɔ nin ye kunnafoni gafew lakali waati sele ye gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadon ma gafe ninnu bɛ sɛbɛn nansarakan de la limanaw an y'a kanu ka ye kɛnɛ kan ka se ka bamayɛlɛma bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o tuma an sigira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni bakurunbaw ye k'aw tulo lasɔmi ka sɔrɔ ka an nɛn don kunnafoni tɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka jira k'a fɔ min ye fasidi sɛbɛn l'essor ale kumana a ko yɛlɛmani dɔw bɛ yen minnu bɛ ka boloda sisan an ka jamana yɛrɛ taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye jateminɛ kɛ jamana jɔsenba minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ye jamana fangabulon ye a jirala k'a fɔ ko conseil national de transition n'o ye CNT ye olu bɛ député jɔyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ yan k'olu de kan ka sigi ka fɔ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kan ka yɛlɛma dɔw don baara dɔw la i n'a fɔ jamanakuntigi dankan n'o ye vice président ye ale ka jɔyɔrɔ ka o bɔ yen nɔ ani fana ka dɔ fara min ye ka dɔ bɔ gouvernement ma hakɛ kan ani ka dɔ fara CNT ma hakɛ kan fo ka taa se furanjɛla fanga yɛrɛ a kundama ni dɔ bɛ se ka fara ka walima ni dɔ bɛ bɔ a la o baaraw fana bɛna lajɛ nin de ye yɛlɛmanibaw ye l'essor kɔnɔna la min kuma fɔra conseil des ministres dɔ kɛra juma tɛmɛnen fana an bɛna an da don o fana na o mana bɔ yen nouvelle horizon ale kumana a y'a jira k'a fɔ fangabulon min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don jamana yɛrɛ bɛn ni keleya ma ni koɲɛ bɛ colonel Ismaila Wage de bolo yɔrɔ ale tun ye taama dɔ kɛ ka taa Itali jamana kan ani banbacima kɔrɔw olu tun bɛ taama na a ye kunnafonidilaw wele a nani nouvelle horizon ka fɔ la kuma min bɔra da ni maa bɛ se ka kala turu o kan o ye k'a fɔ ko hakilila dɔw bɛ yen min ni gouvernement ni jɛkulu dɔ bɛ yen ni banbacima kɔrɔw kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ n'u k'a ma cadre d'échange permanent cadre d'échange permanent ninnu ka hakilila ni gouvernement ka hakilila bi u ye jɛkulu in sigi ko nka k'a ni gouvernement ka hakilila tɛ taa ɲɔgɔn fɛ colonel Ismaila Wage y'a jira k'a fɔ gouvernement kɔni bɛ ka min ɲini u fɛ bi u ka jɛkulu in sigi ko nka a hakilina ka kɛ bɛn ni keleya min n'o ɲininen don ko a hakilina ka kɛ o ye yɔrɔ u taara Itali jamana ka min ye cakɛda dɔ de ye n'u kama ONG Arapacis o de ye wele bila u ma an bɛna da don o la sisan ale nouvelle horizon kelen kɔnɔ limanaw kuma cayalen don kosɛbɛ k'a fɔ ko min ye an ka finitigi minnu bɛ yen n'o ye polisiw ye a jarala k'a fɔ k'olu ka baara boloda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko police territoriale limanaw ni baara min filɛ nin n'a fɔra k'a bɛna bila sen ka jamana kɔnɔna la mɔgɔw caman bɛ ka u hakilila don a la dɔw yɛrɛ ko k'u ma jɛn ni a ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ye an ka mara cɛman bɔli ko nin bɛ fɛ ka gɛlɛya don a ko la nka nouvelle horizon ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko la maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen soir de Bamako kumana politigitɔ min bɛ yen n'u k'a ma URD limana URD kɔnɔna la bi a bɛ n'a fɔ bɛnbaliya dara kɛnɛ kan sabu min ye URD ɲɛmaa ye n'o ye professeur Saliku Sanogo ye ko a bɛ n'a fɔ ko kura de daminɛna URD politigitɔn kɔnɔna la k'a daminɛ u ye congrès min kɛ ɲɛmaa min sugandira n'o ye Gɔyɔn Kulubali ye ale ɲangina madame Kulubali Gasama ani maa caman minnu bɛ URD kɔnɔna la bɛɛ ye ɲɛmaaw ye ko URD ɲɛmaa so min bɛ yen professeur Saliku Sanogo ale de b'o ɲɛmaaya la ko u ye ninnu ɲangi k'a sababu kɛ u ti ka politigitɔn a sariyaw bonya an bɛna an da don o la sisan an bɛ don sentinelle fana y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na limanaw ko Abibu Sissogo maliden don min ni ale de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la comité olympique malien a jarala k'a fɔ ko miliyɔn caman de bɛ don nin jɛkulu in kɔnɔna la a bɛ se miliyɔn 350 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ di Orange Mali, Pemi Mali ani Malitel ninnu fɛ walasa ka se ka nin jɛkulu in dɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ de don ko nka a bɛ sila nin waati in na limanaw maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin miliyɔn hakɛ in taara min a n'a ka ɲɛmaa dankan fɔlɔ olu de kan ka ɲininka a ko la an bɛna an da don a la sisan sentinelle kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ k'a kun cɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko Sotelma Malitaine ani Orange Mali
olu ka lafasali kuluba dɔ be ko olu ye kunnafondila wele yɔrɔ sariya u be sariya ɲɛma ni waati na sariya kelen do k'u yamaruya k'u ka miliyari 176 sara kɛrɛnkɛrɛnya la répondeur sara la yɔrɔ ni téléphone b'i bolo ni be weleli kɛ ni ma a tigilama sɔrɔ a be fɔ min ma ko répondeur o répondeur kelen o kelen o be tigɛ ka bɔ client ka crédit la limana o de fara la ɲɔgɔn kan kana kɛ miliyari 176 ye min ye Sotelma ni Malitel ani Orange olu ka syndicat minnu be olu de kunnafondila wele k'a fɔ ni jamana ma wuli k'i jɔ nin ko la ko sariya ni min ta ni ko ni a nana kɛ u ka ni wari sara ko a bɛ se ka kɛ Sotelma ni Malitel yɛrɛ k'u bɛ tunu ka bɔ Mali kɔnɔ pewu an bɛna an da don o la an bɛ kuma min ka fana indépendant kelen kɔnɔna la o ye k'a fɔ farafinna Keleya Tɔnba o ɲɛmɔgɔ kɛra Senegal jamanakuntigi ye n'o ye Macky Sall ye Macky Sall a ka kuma la ko min bɛ tali kɛ farafinna jamanakuntigi minnu bɛ farafinna tilebiyan fan fɛ ko a y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun laban in na sommet min kɛra Union africaine tɔgɔ la limana a jala k'a fɔ ko a bɛ min fɔ malidenw ye n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmaaw ye k'u k'a lajɛ u ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ CEDEAO ye walasa ɲangini wɛrɛ kana da Mali kunna tuguni limana an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ka jira k'a fɔ Senegal jamana ko ale ye sebaya sɔrɔ ale de kɛra farafinna walanba taba ye n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye kunungo o baaraw bɛɛ lajɛlen kunjɛra Cameroun jamana kan an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la nka yan'an ka se nin ma limana an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn l'essor ye a kumana a ko conseil des ministres n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn dɔ ye o kɛra juma tɛmɛnen na hakilila dɔw de bɛ minnu laɲinina jamanakuntigi fɛ Colonel Assimi Goïta jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin waati in na yɛlɛma dɔw bɛ yen minnu kan ka boloda a bɛ tali kɛ furanjɛla fanga yɛrɛ taabolo bɛ cogo min na bi ka se ka yɛlɛmaba dɔw la a jala k'a fɔ projet de loi dɔw don minnu laɲinina gouvernement fɛ a bɛna taa bila CNT yɛrɛ ka bolo kan n'o ye minnu bɛ député jɔyɔrɔ la furanjɛla fanga in kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga nin waati in na yɛlɛmani minnu bolodalen don a caman bɛ tali kɛ fɔlɔ o ye k'a fɔ furanjɛla fanga yɔrɔ ale yɛrɛ a ye tako fila kɛ tako fɔlɔ conseil des ministres ka lakali la min ye kalo 9 ye o kɛra o baara la o kɔ min ye yɛlɛmani dɔw ye o nana boloda ka sɔrɔ ka kalo 18 min dira furanjɛla fanga ma k'a tɔ baaraw o latigɛ nka a jala k'a fɔ furanjɛla fanga a bɛ ka baara kɛ ni sɛbɛn min ye n'o ye charte ye o charte min filɛ nin ko o bɛna bila CNT ma olu ɲɛkɔrɔ walasa yɛlɛma min kan ka don a la o ka don a la o mana bɔ yen a jala k'a fɔ yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana yɛrɛ kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko lakanabaliya o de kan ka kɛ fɛn ye gouvernement kan ka i sinsin min kan kosɛbɛ yanni yɛlɛma ka don fanga la mais kalo tɛmɛnen na a jala k'a fɔ jɔyɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye jamanakuntigi ka dankan ye n'o ye poste de vice président ye a jala k'a fɔ o bɛna bila CNT maaw ɲɛkɔrɔ k'u hakilila de o ka bɔ yen nɔ walasa ministériso fila min bɛ yen n'o bɛ lakana kunna défense ani sécurité olu ka se k'u ɲɛsin u ka baara ma n'o tɛ ko lakana ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ jamanakuntigi ka dankan de bolo o yɛrɛ kun ɲɛmaya tun bɛ colonel Assimi Goïta de bolo yɔrɔ ale ye jamanakuntigi ye nin waati in na CNT maaw bɛ n'u hakilila di o fana kan a jarala k'a fɔ fana nin waati in na kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye loi électorale ye a jarala k'a fɔ sigi bɛna kɛ o fana kunna loi électorale ka fanga don a la yɔrɔ yɛlɛmani minnu bolodalen don n'a fɔra ko don tɛmɛnenw na kalata minnu mana kɛ an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a kalataw kɔfɛ gɛlɛyaw bɛ don jamana kɔnɔna la a ka kan kalata sɛbɛn min bɛ yen ale ka se ka bila CNT maaw ɲɛkɔrɔ yɛlɛmani minnu bɛ yen u kan ka se ka boloda a kɔnɔna la yɔrɔ gouvernement yɛrɛ ye bɛ ka baara kɛ ni taabolo min ye n'o ye plan d'action du gouvernement ye laɲini bɛ ale kɔnɔna la a jarala k'a fɔ min ye kalata sɛbɛn ye yɛlɛmani ka se ka boloda a la walasa a bɛ fɔ min ma organique unique de gestion des élections ale ka se ka sigi sen kan walasa kalata baaraw ka se ka kɛ ni o ye ni CNT maaw sigira limana u ka sigi hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ assise nationale de la refondation yɔrɔ o fana kɛra décembre kalo tɛmɛnen na hakilila minnu taara o fɛ malidenw fɛ a jarala k'a fɔ hakilila ninnu olu fana ka se ka ta bala fana baaraw ko CNT maaw bɛna o don bala joona walasa jamanadenw ye hakilila minnu ta limana yɛlɛmani yɛrɛ bolo ma an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛna o baaraw sigi bɛna kɛ o bɛɛ lajɛlen kunna joona o jumadon kelen yɛrɛ min kɛra février kalo tile 4 tɛmɛnen na ko CNT maaw u ye sigikafɔ kɛ joona a na kɛ sigikafɔ yɛrɛ bɛ to sen na
an ye bɔra ka yɛlɛmani ba minnu fɔ sisan l'essor kelen kɔnɔna la jamana ko CNT maaw bɛna sigi kɛ a kunna walasa ni kuma minnu fɔlen filɛ nin ye walasa jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan nin a kɛra sɔrɔbolo ye o a kɛra lakanako ye o a kɛra kalata baaraw ye o a kɛra min ye furanjɛla fanga yɛrɛ kundama bi cogo min na CNT kɔni bɛna sigi ka fɔ kɛ a kunna ni bɛn kɛra min kan jamana sɔmi ko o ma baara bi kɛ ni o ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don nouvelle horizon ale fasɛdi sɛbɛn kɔnɔna la a kumana an ka fangabolo min bɛ yen n'ale de ɲɛsinnen don bɛn ni keleya ma ni jamana bɛ se ka jɔ kura ye cogo min na n'u k'a ma refondation ministre de réconciliation a jirala k'a fɔ ale kotigiya bɛ colonel Ismaël Wage ale de bolo a jirala k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔna la bi ko ministre a kun taara Italie jamana kan ni ye jateminɛ kɛ ci kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tun bɛ yen ci min ni a jirala k'a fɔ ministre yɔrɔ ale de bɛ bɛnko kuma kunna ni bɛnko kuma fɔra ka ban min ye rebelle kɔrɔw ye minnu kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ cadre stratégique permanent n'u k'a ma CSP o kɔnɔna la olu de welela kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ fɛ Italie jamana kan n'u k'a ma ko ONG Arapacis min ye colonel major Ismaël Wage ale seginnen ka na kunungo kari a sɔrɔla ka na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye min kɛra ko jɛrɛ ale ko kɛnɛ kan nouvelle horizon ka fɔ la limanaw jɛrɛ min n'a kɛra nin ye n'a kɛra Italie jamana kan ni gouvernement yɛrɛ taara a ko kɛnɛ kan colonel Ismaël Wage ale de tun bɛ gouvernement tɔgɔla ye ni bɛnko kuma kɔni bɛ fɔ jamana kɔnɔ ka ban colonel Ismaël Wage ale de bɛ taa o kuma la n'i ye jateminɛ kɛ colonel Ismaël Wage a ye hakililajigi kɛ a ko jɛkulu min filɛ nin ni bamacima kɔrɔw rebelle kɔrɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la n'u kama cadre d'échange permanent CSP n'i ye jateminɛ kɛ ko u ka fara ɲɔgɔn kan limanaw ko ani bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔna la accord d'Alger ko a n'u ka hakililaw tɛ kelen ye sabu u ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ colonel Ismaël Wage ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan a ka kan gouvernement ka ye jɛkulu in kɔnɔna la a ka kan gouvernement fana ka kɛ i n'a fɔ jɛkulu in a den dɔ sabu Mali kuma de bɛ fɔ a kɔnɔna la nka jɛkulu in tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka u yɛrɛ hakilila u dungaw ta ka baara kɛ ni o ye sabu a bɛ n'a fɔ u welelen min filɛ nin Italie jamana kan u taara limanaw min b'u kun ni u kan cɛ min ye u yɛrɛ fɛla ye dɛ k'u taara o de ɲɛfɔ ONG min filɛ n'o ye wele bila u ma n'u k'a ma ko Arapacis nka gouvernement min n'a taara kɛnɛ kan gouvernement fana taara ka hakilila de fɔ u ye gouvernement ko cadre d'échange cadre stratégique permanent n'o ye rebelle ninnu ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin rebelle kɔrɔw sakɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu min kɔnɔna la a ko gouvernement kɔni ka jɔyɔrɔ ye min ye o ye k'a fɔ u tɛna jɛkulu in bali sigili la u tɛna bali k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko nka n'a ma ɲɛ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw tɔgɔ la u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye communauté ye minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ olu minnu yɛrɛ caman murutilen bi k'a fɔ ko jɛkulu fɛn fɛn bɛ bamacima kɔrɔw tɔgɔ la ko u dɔw yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ dɔw ka kuma u tɔgɔ la bi o gɛlɛya bɛ yen colonel Ismaël Wage y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya misɛnmisɛnnin minnu bɛ yen fo fura de ka ɲini ninnu na n'o tɛ cadre stratégique permanent min filɛ nin u tɛ se ka sigi jamanaden tɔgɔ la k'a fɔ k'u bɛ bɛnko kuma fɔ k'a sɔrɔ gouvernement fana da t'a la gouvernement taakun yɛrɛ nin kɛnɛ in kan walasa ka se ka ka fɛla yira gouvernement y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ jɛkulu in olu t'a lakodɔn fɔlɔ sabu ni gouvernement ma ye a kɔnɔna la ni gouvernement ka kuma ma ta a kɔnɔ ni gouvernement ka waleyaw ma ta a kɔnɔna la jamanaw fanga tɛ se ka ni jɛkulu in a lakodɔn colonel Ismaël Wage ka fɔ la a ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonidilaw ye a y'a jira k'a fɔ kuma in a bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ in de la k'a fɔ de ko samasamani wɛrɛ don samasamani wɛrɛ tɛ gouvernement ka hakilila filɛ cadre permanent stratégique olu fana ka hakilila filɛ u b'a lajɛ sisan ko in kuma in tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Bamako yan u ka se ka ɲɔgɔn faamuya la n'o tɛ maa caman bɛ k'a fɔ ko cadre permanent stratégique n'o ye bamacima kɔrɔ ninnu ye k'u ka sigi k'a ni bɛnkan sɛbɛn accord pour la paix k'a n'o taabolow bɛ ɲɔgɔn na ko nka u tɛ kelen ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila la limanaw ni jɛkulu ko k'a bɛ kuma o tɔgɔ la o dan ye comité de suivi de l'accord ye n'o ye CSA ye o de bɛ kuma tɔgɔ la o de bɛ to ka sigi kɛ n'o tɛ jɛkulu bɛ yen ko i ye bamacima kɔrɔ ye k'i bɛ taa kuma bɛnkan sɛbɛn tɔgɔ la limanaw i bɛ kuma i yɛrɛ de ye i tɛ kuma bɛnkan sɛbɛn a tɔgɔ la a jala k'a fɔ colonel Ismaël Wage ka ɲɛfɔliw la a ko u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan walasa u ka hakililaw ka se ka kɛ kelen n'o dun ma kɛ gouvernement ko ale date ninnu ka kuma la
n'u ye hakilila ta u kɔni y'a ta u yɛrɛ de ye n'o tɛ gouvernement fɛn fɛn bɛ kɛ a ka kan jamana de k'a ta fɔ a la a ka kɛ jamana ka hakilila ye o la jamana yɛrɛ bɛ se k'u dɛmɛ a baara la n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana bɛ cogo min na lakanako bɛ cogo min na jamanadenw kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na jɛkulu wɛrɛ tɛ se k'a fɔ i bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ i bɛ taa jamana kumanko kuma fɔ sanko bɛnko kuma jamana kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ yanni an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a kumana ko kura a ko nin wagati in na ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ko an ka finitigiw n'o ye polisilakaw ye olu ka baara boloda dɔ bɛ yen ko n'a sɔrɔla o de tɛna bila sen kan n'u k'a ma police territoriale jamana police territoriale mana fɔ ka ban a bɛ mara cɛman bɔli kuma de fɔ décentralisation o la yɔrɔ ni laɲini kɛra san 2013 de yɔrɔ maa caman bɛ ka a kumaw don ɲɔgɔn na minnu ma faamuya nka fasili sɛbɛn nouvelle horizon ka kuma la bi ko police territoriale ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye jamana a kuma fɔra min ye états généraux de la décentralisation sigikafɔba min kɛra san 2013 jamana mara cɛman bɔli ka san 2013 a kuma fɔra o de kɔnɔna la nka dɔw bɛ ka don ɲɔgɔn na ko bɛnkan sɛbɛn min bolo n'o bilala Mali kɔnɔ n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ye k'o de y'a laɲini ko min ye police territoriale ye k'a ka sigi jamana kɔnɔ ni dun ye jateminɛ kɛ n'o accord pour la paix a fɔ cogo min na n'a sigira ten jamanaw tiɲɛ yɛrɛ la o ye kojugu dan de ye nka a n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sabu fasili sɛbɛn nouvelle horizon ka fɔ la états généraux de la décentralisation min kɛra san 2013 n'o b'a jira k'a fɔ an ka mara ka cɛma bɔ o la fanga ka di marabolow ma u ka se ka ko kɛ u yɛrɛ u ka sigidaw la o de laɲini min filɛ nin ye police territoriale ko kuma fɔra yen nɔ nka police territoriale jamanaw ani police tɔw bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛnen don police fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ jamana kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen na kɛ kelen wa min ye polisiw ka ɲɛmaaya soba ye n'o ye direction nationale de la police ye ale de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya la ko nka misali bɛ ta min kan a bɛ n'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la yɔrɔ foroba cakɛla minnu bɛ yen n'o ye collectivité territoriale ye o foroba cakɛlaw polisi ni olu u tɛ kelen ye ko nka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛɲɛ sabu polisiw ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛna u bila baara la i n'a fɔ mairies ani gouverneurs n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ se ka bila olu de ka bolo kan an ka marabolo ninnu kɔnɔna la nka k'a fɔ de ko bɛnkan sɛbɛn de ye nin laɲini ko ka police territoriale bila sen kan limanaw maaw bɛ k'a faamuya cogo min na o tɛ nka police administrative ani collectivité baara a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a kun de ye basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na lakana bɛ se ka na maaw bɛ se ka u ka baaraw kɛ lafiya la cogo min na hali min ye jɛya walew ani sigida yɛrɛ bɛ se ka jɛya cogo min na a jala k'a fɔ polisi kofɔlen k'a bɛna bila nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen de la o de ko siratigɛ la jamanakuntigi ye laɲini kɛ CNT maaw fɛ hakilila min taara états généraux de la décentralisation na san 2013 ko CNT maaw k'a lajɛ a baara bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na nka maaw tɛ k'a faamuya sabu min ye Abdraman Sise ale min ye direction générale de la collectivité ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ a ko police territoriale ko bɛna fɔ an ka commune minnu bɛ yen ni sariya yɛrɛ y'a fɔ jamana ko commune ninnu u bɛ se ka u ni polisi bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na walasa sigida fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o ye sigida jan ye minnu ni polisiw tɛ se ka se yen nɔ jamana polisiw bɛ se ka gɛrɛ jamanadenw na cogo min na a kana kɛ polisiw caman bɛ yen u bɛ dugubaw de kɔnɔna la nka k'a fɔ de jamanaden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka kan jamana basigi kana a ka kan jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ basigi kana yɔrɔ duguba kɔnɔnaw la o baara bɛ jama ka ca yɔrɔ o yɔrɔ a ka kan polisi ka bila yen ko laɲini kun ye o dɔrɔn de n'o tɛ tilali wɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ tɛ kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don le soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako kuma na jamanaw a ko politiki tɔn min bɛ yen n'o ye URD ye a jala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la farafarali a tile o bɔra sabu min ye URD kɔnɔna la bi minnu bɛ yen ni olu ko ko congrès ka kɛ ɲɛmaa ka ɲini ala ma hinɛ na Sumela Sise la jamanaw ni o congrès in kɛra janvier kalo tile 16 tɛmɛnen o kɛra sababu ye min ye Gwanyo Kulubali ale ka kɛ URD ɲɛmaa ye nka jamanaw politiki tɔn in ɲɛmaa min tɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ professeur Saliku Sanogo a jala k'a fɔ ale kɔni ye hakilila dɔw ta maa minnu b'a nɔfɛ ka se ka maa minnu ye nin
ni hakilla inta ka politique to a sharia soso limana ka unyangi walma ka do yere ka baro glon folo da fuite politique to a bara la folo o la sa mami fasiri ke la jara aka sebenu la ajira ka fo limana maukun sirambe minye ka bena fo politique to abeki kunda oka no ye dana baliya ani ka farafarali ko boluda ni politique to konna la ala mahinena sumela sisela limana ka bi sumela sise fatura fu kona se sisama politique to ko gela chama ba kono ngambi ambi domna ko bi min dara keneka way ka fo minum be ni oluko ko olukera URD nyemawi URD bureau national a nyema ko de gwanyo kulubali nga ajala ka fo projet saliku sano parti politique to a nyema ba ale de bolobi kuye nyangi takanye shima ko fole numa minun tara jere ke uyere no ye congrès extraordinaire ka gwanyo kulubali ka ale sigi URD nyema yala ajala ka fo URD nyema no mi nyema ya be projet saliku sano ko bolo olu ye nyogonye minke février kalo tile fla temene ajala ka fo kuye ma chama de be uye olu nyangi o dobe talike Mamadou Igor Jara ale mi yere dona politique to ina kalu damado o mana boy député korombe nu kama ko Mamadou Awa Gassama rebe sente konala bi fokata se Amadou Cissé nu kama jajiri ale yere nyema danga durunaye ani Befon Cissé madame Koulibaly Kadiatou Samake ale yere député koroy ale uka nyema danga sabanaye kata se mi mami yɛrɛ kɛra ɲɛma ye sisan n'o ye Gɔɲɔn Kulubali n'ale fana kun ye Kati député kɔrɔ ye Racine Thiam Modibo Kamara Mohamed Ould Fall ani Bakari Fob ani Abu Zaid Ousmane Maïga ko ɲangi taraka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka sababu kɛ mun ye ko u ye parti politique tɔn u y'a sariyaw sɔsɔ ka jɛrɛ min n'a ma sara politique tɔn a ɲɛmaw la ko ni fɛn fɛn bɛ kɛ politique tɔn in kɔnɔna la a kan ka tɛmɛ ɲɛmaw de fɛ n'a fɔra ko i ye sariya sɔsɔ limanaw i ni min ka kan o ye ɲangini ye ko ninnu dɔw bɛ yen olu caman dabɔra politique tɔn in a baaraw la fɔlɔ limanaw u ma da o ma maa wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Isa Basi Kulubali Abdraman Jara ale min y'u ka sifinakaw ka ɲɛmaa ye Mamadou Bey Traoré secrétaire en charge des questions économiques Demba Fane secrétaire chargé des relations avec l'administration Ahmed Segou Touré Abbas Diallo Moussa Sissoko Cheikh Labas Haidara limanaw ana ɲɔgɔnna caman ko ninnu kɔni ɲangina min ye URD ɲɛmaw fɛ min ɲɛmaya bɛ professeur Saliku Sanogo ale bolo bi limanaw min fɔra sa fasidi sɛbɛn le soir de Bamako fɛ limanaw o de k'a fɔ gɛlɛya min bɛ URD kɔnɔna la bi politique tɔn in tiɲɛ yɛrɛ la ko Sumala Sise fatulen a bɛ n'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ de dara kɛnɛ kan sa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn la sentinelle kɔnɔ limanaw sentinelle kumana a ko min ye Abibu Sisoko ye limanaw e ko Abibu Sisoko a kun bɛ ko minnu da kɛnɛ kan limanaw n'o ye nafolo yuruku ye e ko a ma da kɛnɛ kan sa wa Abibu Sisoko ye jɔnni maliden don min ni ale de bɛ comité national olympique national du Mali n'u k'a ma CNOSS o ɲɛmaa don limanaw nafolo kasabi min bɛ taga don ni jɛkulu in na a bɛ se $350 ɲɔgɔnna ma o $350 limanaw o contrat o bɛ u ni Sotelma Malitel Orange Mali a n'a ɲɔgɔnna caman ko nafolo min bɛ don o la i n'a fɔ PMI Mali fana ko nafolo in limanaw a taayɔrɔ kɔni ma se ka dɔn hali an bɛ waati min na ko sisan ko nka limanaw a bɛ maa hakili jigin mun na cellule nationale de traitement des informations financières n'u k'a ma CENTIF min bɛ Dakar ale kun delila ka jalakili ta ka ɲɛsin Abibu Sisoko in ma limanaw ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla CENTIF min bɛ Senegal jamana kan ale ye jalaki min bɛ Abibu Sisoko kan k'a fɔ k'a bɛ nafolo bamayɛlɛma n'u k'a ma blanchiment de capitaux n'a sɔrɔla o kuma in ko o tɛ tiɲɛ yanni jaabi ka sɔrɔ o la ko min ye Abibu Sisoko tɔgɔ in ye yɔrɔ a yɛrɛ kun minɛna ka don kaso la avril kalo la san 2018 nin ko kelen in kama ani a ka ɲɛmaa dankan Mohamed Traoré o bɛɛ lajɛlen bɛ comité olympique sportif kɔnɔna la tile 3 u tilala ka bila maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla ninnu bɛ liberté provisoire la halisa yɔrɔ Mali la yan nɔ n'a fɔra k'i bilala fɔlɔ ka taa so n'o ye liberté provisoire ye o ni i bilala pepewu a dɔ bɛ dɔ la a bɛɛ lajɛlen ye kelen Abibu Sisoko n'a jɛw k'u bɛ o de hukumu kɔnɔna la bi nka ko a sera sa limanaw min ye sɛgɛsɛgɛli kulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan vérificateur général a n'a ɲɔgɔnna caman
u ka se ka don ni jɛkulu in kɔnɔna la u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nafolo kasabi min bi ta ka bila ni jɛkulu in ka bolo kan limanaw miliyɔn 350 a nafolo maa si t'a taa yɔrɔ dɔn a bi don da min fɛ maa si t'a dɔn a bi Sissoko la Sentinelle ka fɔ la nafolo in limanaw n'a ma ɲɛ ko jamana de b'a di n'a ma ɲɛ ko dɛmɛbaaw de b'a di a ka kan jamanadenw ka nafolo bi don da min fɛ o fana ka se ka dɔn ministre min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer limanaw ni kuma bi ka fɔ kuma bɛɛ ko nka limanaw ta kɔni tɛ ka bɔ sisi tɛ ka bɔ nka a jarala k'a fɔ yanni nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ min ye tribunal arbitral sportif n'u k'a ma TAS ale min bɛ sariya min bɛ diɲɛ kɔnɔna la min bɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kunna a jarala k'a fɔ o kɔni o y'a jira k'a fɔ bi Habibu Sissoko a n'a jɛw limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la nafolo min kan ka don Senose na ko a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a tɛ don a da fɛ misali la gɛlɛya min bɛ i n'a fɔ bololandolantan min bɛ yen n'o kama handball rugby a n'a ɲɔgɔnna caman a fédération minnu bɛ Mali la yan nɔ olu dɛsɛn bɛ hali k'u ka ɲɔgɔndanw kɛ u dɛsɛn bɛ k'u ka ɲɛmɔgɔw sugandi k'a sababu kɛ ko Senose ale ka nin baara kolo ninnu ye nka TAS limanaw ale min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kunna diɲɛ kɔnɔ a sera ale fana k'i sen don nin ko in na walasa a ko bɛ se ka sɔrɔ cogo min na limanaw ayiwa an ye nin bɔ la Sentinelle ale de kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ farafinna kelenya tɔnba n'o ye Union africaine ye ale ɲɛmaa kɛra Macky Sall ye Sénégal jamanakuntigi u ka ɲɔgɔnyeba min kɛra n'o ye sommet ye Union africaine dagayɔrɔba yɛrɛ la Éthiopie faaba la n'o ye Addis Abeba ye o senfɛ min ye Macky Sall ye Union africaine ɲɛmaa kura a y'i da don Mali kunkanko kuma la a ko coup d'état n'o ye fanga dafiri minnu kɛra farafinna tilebiyan fan fɛ kosa in na n'a daminɛna Mali yɛrɛ la san 2020 Mali ta kɛra coup d'état 2 ye ka tugu ɲɔgɔn na o kɔfɛ farafinna tilebiyan fan jamana minnu bɛ Guinée ani Burkina limanaw k'olu fana nana u senda Mali senda nɔ na ko tiɲɛ yɛrɛ la ale b'a kɔn kosɛbɛ wa CEDEAO jamanaw tɛna jɛ ni o ye Macky Sall y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO kɔni tɛ fɛ fiyewu ka ɲangini ta ka ɲɛsin Mali ma sabu ko CEDEAO kun mɛnna ka Mali dɛmɛ a ka furanjɛla fanga baaraw la ko nka k'a nana kɛ damatɛmɛ de waati min na furanjɛla fanga maaw taara ni gafe ye k'a fɔ ko aya u bɛ fɛ ka dɔ fara furanjɛla fanga kan ka taa n'a ye fo san 5 k'o de y'a to CEDEAO y'a ye sa aya an kɔni bɛ ka ninnu dɛmɛ nka ninnu tɛ ka an ka dɛmɛ ye an ka layɛ an ka ɲangi bɛ o kan ko ɲangi ko do kun ye diyagoya ye ko nka ko bi n'i y'a kɛ olu yɛrɛ sago ye olu CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ko ka Mali ɲangi k'u fɛla tɛ u bɛ min fɔ furanjɛla fanga ye sa u ka kuma fɔ kuma min ni kala bɛ se ka turu o kan ni CEDEAO bɛ se ka u dɛmɛ ni o baaraw ye limanaw o mana bɔ yen an kun y'an tulo lasɔmi k'a fɔ indépendant kelen in kɔnɔna la syndicat minnu bɛ yen n'o ye lafasalikulu ye minnu bɛ Sotelma Malitel Orange Mali o tɔgɔ la k'u bɛ jamana faamaw wele limanaw k'u sen don baara min ni sariya kɛlen don k'a ta bi Sotelma Malitel ani Orange Mali o kama k'a fɔ k'u kan ka miliyari 176 de sara ka sababu kɛ mun ye ko répondeur limanaw répondeur yɔrɔ maliden bɛɛ b'o dɔn téléphone mana kɛ maa ma bolo n'i ye weleli kɛ i b'a sɔrɔ n'i m'a tigi sɔrɔ o bɛ min jeni ka bɔ i kunna o de ye répondeur ye o de faralen ɲɔgɔn kan limanaw k'o taara bɛn miliyari 176 Sotelma Malitel olu ni Orange Mali olu de kan ka sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu minnu n'olu bɛ fasoden jama tɔgɔ la a jala k'a fɔ bi Orange Sotelma Malitel ta o ye miliyari 56 ani miliyɔn 500 ani kɔ ye min ye Orange ta ye ale ye miliyari 115 miliyɔn 300 ani kɔ ye a jala k'a fɔ jɔnni de ye ni laɲini kɛ o ye jɛkulu min bɛ yen ni olu de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen ni téléphone-tigiw don a jala k'a fɔ Remacotem ni yɔrɔ olu de bɛ a bɛna fɔ olu de bɛ ka jamanadenw ka hakɛ lafasa téléphone-tigi ninnu yɔrɔ n'u kama réseau malien des consommateurs de la téléphonie mobile kabi san 2012 limanaw u bɛ nin ɲɔgɔn sama la sariya kɔni y'a da don ko in na min ye commune 3 ale tribunal ye ale sariya in jalatigɛ ka tiɲɛ k'o di min ye Remacotem ma
a jala k'a fɔ kan ka nin miliyari hakɛ in de sara ko nka jamana u ye kunnafonidilaw wele u ye ɲɛfɔli min kɛ o ye k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ minnu da don nin ko in na k'a bɛna fɔ Sotelma Malitel ani Orange Mali ni sariya kɔni ye nin ta limanaw olu ka baara bɛɛ de bɛ tiɲɛ maa hakɛ min bɛ baara la olu ka baaraw bɛ tiɲɛ wa Sotelma Malitel ani Orange Mali yɛrɛ bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna la pewu jamanaw teliyala an bɛ a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye o ye k'a fɔ Senegal jamana ko tɛrɛ ka fɔ Sénégalais sabu ko Sénégal ko ale ye Coupe d'Afrique des Nations min ni y'a ta ko 33nan ye ko ale y'o ta o la sa min ye o ni Égypte olu de tun bɛ ɲɔgɔn na waati yɛrɛ kama jamana an b'a bila yan nɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakale aw ye o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ